Mamun meka bi mali fle mali kono ani mali ko ka anga foli ani wali mano be kata aw bela jero biye alamisa janvier kalo le temps ani shekin samba fla ani mwanani ye bi mali ka donc baro wati sele ka nyese awma aw be dien fon fa ma fo ka bismillah bi mali ka donc baro keneka Ameta ni wati la menaka awa ikado kafo omara konana ka ladonya kafo mimeta dike menaka do na uku brajide koni shwale do bamanchi wale tigla maufe no bamanchi marfatibuye upma mimeta dike kamion munu ni urbe boga okukuna menaka kan awa wajibale ndo uka sara koni fara kadaka mimeta dike ni kololo koni na ku koni meka ye tongodo awa menaka do konana awa mimeta dike awa amarabulu mau konna kuni wati koni na jate wale tigla mau do na fon fe no be do menaka u kemeka abelejele konishwa Amore yambe awladuna ka fo mime talike anga aywa jamana lakana baula ikado aywa mime talike uka biro konomno uruko nitara ka di umo ikado ka fo aywa bajangara ale maraburu nyema fe no sidi Mohamed El Beshiri okoni yeni wali mata ka nyesi lakana tikla mama bajangara marala no ye biro konomno ye Allah jen yere akira bi alamsa akira bi alamsa janvier kalo kletan sheki bafla ani mwani nani akira aywa maranyema ere no gouverneur ale tagaro la gouverneur la bajangara konana Moray ambe bo anga jamana koka ambe ta antengu jamana do konana no Nigeria ambe awladuna ka fo Niger uruka abafraje fonga au premier ministre no ye Lamine Zaina ale koni me aywa chi koni na abe Niger ka chila ikado ka fo Moscow jamana konana na bara Moscow abe ta Ankara utemene ko feniga kunje ni terani aywa antene no janvier kalo kletan duru temene bafla ani mugani saba meme talike jekulu bala munu mora Niger jamana kono o jekulu na CNSP o maube ala gouvernement mado bala no frajo fama nyemo ye akore nyem na lo mami fe o Niger au premier ministre e kado no ye aywa Ali Mahaman Lamine Zaina ale ko mbe a nyemna aywa ikado ka foni tamai baranyo ya do uniri shi jamana nyonje o temene ko fe no bara shi jamana kono bukunda awatriki jamana kan awa ani Iran ayala ka fo aywa kuna foni juma mbe ni jamana ni Niger che ikado ka fo ko tamame ka ke ka kenani o hogumu konai ayala kuni ngoni mena fia kurachi aywa Niger jamana konana wa mime talike ni jamana ko folio na be ani tigado nyomolo woni nyonche bisega kwa ko do chugomina ko bara ko mina ke urufe wotemene ko fe ni ka jira nya juja ko sama ni nyonje wanti mina huko ni wira janya ikado ka fo franci i jamana la mime talike auka kuna fono la ni me dansi urula Farulaje na stratégie la sabe ba ka fo kan 2023 baro ba ke aywa Côte d'Ivoire jamana konnana mime talike boku flana o baro ko ni ndamle na bi wala ikado mime talike aywa Côte d'Ivoire jamana re mime ka mawere bismillah uri Nigeria uri be mime talike Guinea fla uri tumenyona o ikado ka fani ala sonama shini anga ke baro konnana o jago amino di awma ambe awfu tanta fulimida awno ka laje malikono ali maliko kan kairola ka fo na janu zoro akaku feni go yereke amago be awka ladrika na wala sa alsa aw siga bo ko kalama tugomina ka to ka sigaro la aw ni cha kanyema dala aw kambe wati wale